Ni wati na amnu bala ka 223 chrono TV lagɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wala jumɛn fɔli bɛ ta ka ɲɛsin aw kelen la bɛɛ lajɛlen ma a mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan bi wulada na ko kura a b'a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so n'a fɔra dɔɔni so aw b'a dɔn ne b'a dɔn an bɛ wele bila dɔɔnibaga lakikaw de ma minnu bɛ caman kalama dɔɔni na minnu bɛ se ka adamadenw labɔ fili la dɔɔni ko la minnu bɛ se ka adamadenw mako dilan dɔɔni ko hukumu kɔnɔna la bi an nana an ka jiri karamɔgɔ adamadenw fɛ yen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw b'a dɔn ne b'a dɔn maa min a ye wulikajɔ min kɛ adamadenw dɛmɛli la yiri ko hukumu kɔnɔna la dɔɔni ko hukumu kɔnɔna la a ma dogo aw si la an bɛna kuma bara ten ko jiri karamɔgɔ adamadenw la folikan b'a bolo nin saga in kɔnɔ ka ɲɛsin aw kelen bɛɛ lajɛlen ma a bɛ n'o da aw tulo kan an bɛ sɔrɔ ka don an ka jamukan kɔnɔ daw i ni ɲatuma an b'a kɔrɔ basi t'i la baasi foyi tɛ yen ala tile fila ye alihamdulilayi waati n'a folikan ɲuman b'i bolo ka ɲɛsin i kanubagaw bɛɛ an lajɛlen bɛ an lamɛnbagaw fo ka an filɛbagaw bɛɛ fo maa o maa tulo b'an kana nin waati na an ka foli b'u ye foli fɔlɔfɔlɔ k'a ta k'a di aw yɛrɛ ma parce que aw min y'aw ka cɛsiriw kɛ ka wulikajɔw kɛ ka adamadenw bɔ ka degun kɔnɔ parce que an ka bɛna kuma yiri de kan ni maa min ye yiri kɛ dɔ bɛ bɔ i ka degun na aw min kɛra o sababu ye an b'aw fo ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka jamana bɛɛ lahala min na foyi tɛ ala kɛ ko mana gɛlɛya cogo cogo a ɲɛdɔnbaga ye ala ye ala k'an ka jamanaw ɲɛsuma ala k'an ka dugu ɲɛsuma ala k'an ka faamaw bɛɛ kelen ma ala k'u don da kelen fɛ ala k'u bɔ da kelen fɛ ala sɔnna bi jiri karamɔgɔ adamadenw an b'i fɛ yen nɔ anw yɛrɛ dolen so kɔnɔ anw dabala bana kosɛbɛ an ɲɛ b'a la i kɛlen don ka jiri bɔn so kɔnɔna fan bɛɛ la yiri suguya caman bɛ yan bi an bɛ fɛ i ka don ni anw ye bi babu kɔnɔ bi an bɛna fɔlɔ ka kuma jiri jumɛn de kan alihamdulilayi yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɔra faso la k'u bɛ taa fɛn ɲini ne balimaw n'u kan ka fo kosɛbɛ parce que ne bɛna kuma yiri min kan n b'a ɲini u fɛ ni yiri in t'u ka jamana kan u k'aw somɔgɔw wele u ka nin yiri in labɛn k'a bila ka taa d'u ma parce que bɛɛ b'a dɔn tile ma jɔ tiɲɛ tɛ tile tɛ jɔ tant que ni tile ma jɔ ne bɛna kuma yiri min kan ni maa o maa y'a kɛ jɔcogo tɛ gɛrɛsɛgɛ la i y'a faamu a bɛ fɔ nin yiri in de ma ko tile bato yiri ni de bɛ yɛlɛma tile nɔfɛ tile mana yɛlɛma ka taa fan min fɛ ni yiri in de bɛ yɛlɛma ka taa yen ne balimakɛ maa min na gɛrɛsɛgɛ tunna in na pewu diɲɛ bɛɛ bɛnna kan ko i tɛ kɛ fɛn ye adamadenw bɛna kuma ni yiri in na i k'a ta k'a kɛ ni yiri in i bɛ jija maa minnu bɛ jamana janw na olu b'a susu k'a kɛ mugu ye k'a bila ka taa di u ka mɔgɔw ma mɛ n'i ye nin mugu don nɔnɔ dɔɔnin na k'a kɛ koliji la tile 9 de b'i bolo tile 9 de b'i bolo i b'a ko 9 de kɛ i n'a fɔ tile 9 ne balimakɛ mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na ala yɛrɛ bɛ bila i ɲɛfɛ o ko la k'o kɛ ni yiri ma jɔ fiyewu gɛrɛsɛgɛ jɔ cogo t'a la mɔgɔw ka yiri kɛ sa ne balimakɛ peut-être bɛ fɛn bɛɛ la an ka kuma o kuma an b'a fɔ aw ye peut-être bɛ ala tɔgɔ la peut-être bɛ cɛ 30 la peut-être bɛ turabu la mais peut-être tɛ yiri la ne balimakɛ ni maa o maa ye nin yiri in kɛ gɛrɛsɛgɛ kama i bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ala sɔnna o ma i y'a faamu o kɔ tɛmɛnen kɔ maa minnu bɛ yen u n'u ka musow cɛ ka gɛlɛn ne balimakɛ nin tɛ tulonkɛ yiri dɛ moriw bɛ nin dɔn kosɛbɛ a bɛ fɔ nin ma ko tile bato yiri moriw ko biranna nin yɔrɔ ɲɛfɔ ka ɲɛ ko maa minnu bɛ yen n'u musow cɛ alihamdulilayi n'u muso tɛ bɛn ka ɲɛ walima wala u n'u musow tɛ bɛn ne balimakɛ kɛlɛ la don o don e n'i ka muso bɔra boso kɔnɔ dugu la cɛ nana wari sɔrɔ ka muso wɛrɛ ta ka e to yen adamadenw lamɛn cɛ in bɛ segin i ma cɛ in nege bɛ bɔ i la sisan muso e fana nana duguba kɔnɔ ka na duguba kɔnɔ mɔgɔw ye ka ban cɛ la ne balimakɛ nin lamɛn muso in nege bɛ bɔ i la sisan i y'a faamu nin yiri in tile bɛ yɛlɛma cogo min na i bɛ nin yiri in kuru 7 ɲini tile bato yiri don ka dugawu k'a la ala nin yiri in ma jɔ ne ka muso a dusukun yɛlɛma k'a di ne ma a fɔra furu de dɛ n'i ye nin kɛ kanu na parce que fɛn ninnu fɔ kun ye mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ an m'a lawuli
dɔ k'a ta ka taa dɔ tɔɲɔ dɛ. siga t'o la. I y'a faamu. O de ye dɔɔni baro gɛlɛn kosɛbɛ. Mhm. Ne balimakɛ n'i ye nin kuru 7 don daga la Ɔhɔ. k'a ko Mhm. ala ne muso dusukun ɲɛsin ma yiri ma jɔ fiyewu ne muso dusukun yɛlɛma k'a di ne ma n'i y'a ko tile 7 muso in bɛ k'i fɛ i n'a fɔ cɛ fana bɛ se k'a kɛ o cogo la mais yiri in bɛ ko tile 7 de ne balimakɛ ni maa o maa y'a ko o cogo la i ka muso aw bɛ bɛɛ kɛnɛma a bɛ k'i fɛ fana i y'a faamu o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa ni yiriw de ye a bɛ fɔ ne ma ko foloko falaka a y'a lajɛ ka ɲɛ dɛ foloko falaka de filɛ nin ye ne balimakɛ ni nin yiri in dɔnna hami tɛ yen ni nin yiri in dɔnna banajugu tɛ yen ni nin yiri in dɔnna fantanyajugu tɛ yen i y'a faamu ne ye foloko falaka ye ne balimakɛ foloko falaka bɔ mais n'i b'i wolodon dɔn i b'a ko fɔlɔ kɛ i wolodon nin yiri in ni maa o maa ye nin bɔ ka don daga la ka duwawu k'a kan n'i ka ɲɛnamaya tɔgɔ ye k'a ko k'a min tile 9 Alahu Taala bi sɔn i mana don ko la o ko bɛ ɲɛ bolo parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u donna ko la a bɛ taa se yɔrɔ dɔ a bɛ tiɲɛ olu ka yiri de filɛ nin ye i y'a faamu mais dɔw fana bɛ yen n'u ye koronifin o de filɛ ne balimaw nin bɛɛ ye gɛrɛsɛgɛ de ye a y'a lamɛn dɛ an bɛ kuma gɛrɛsɛgɛ de la bi ne balimaw maa dɔw bɛ yen hali n'i y'a tigi dɛmɛ cogo cogo fo olu yɛrɛ b'a fɔ ko danga de b'u kɔ ne balimakɛ danga t'i kɔ koronifin san walima koronifin bɔ i ka kuru 7 bɔ i ka digiɲɛ ɲini i ka ni digiɲɛ tobi i ka duwawu k'a la digiɲɛ ma jɔ gɛrɛsɛgɛ kana jɔ masaya kana jɔ sɔrɔ kana jɔ ne balimakɛ a ko tile 9 i y'a faamu o ye koronifin ye n'Alahu Taala sɔnna o ye yiri 3 de ye n'Ala sɔnna nin saga in kɔnɔ an minnu b'a la ka 223 Chrono TV lajɛ ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen la bɛɛ lajɛlen ma n'an mako bɛ jiri karamɔgɔ Adama Dawu ka nɛgɛjuru siraw la a bɛ se ka ta an ka ja duguma Dawu an ka taa o kɔ tɛmɛnen kɔ parce que n'an ye nin bɛɛ fɔ mɔgɔ ye hali n'an ye daga don ka sigi ko mɔgɔw kana ta dɔw tɛna tan tɛ dɔw bolo ka na an yɛrɛ ye dɔ labɛn nin ye safunɛ ye ne balimakɛ hali n'i ni siri wolola siri n'i ye nin safunɛ in ko a b'i bila pewu yala siri yɛrɛ ye 3 de ye siri 3 de bɛ yen adamaden yɛrɛ ka siri ani ala ka siri ani mɔgɔjugu ka siri siri ye 3 ye ne balimakɛ siri mana kɛ cogo cogo ni safunɛ in den kelen ɲini i ka ko waati de bɛ na fajiri tuma min na dibi ani kɛnɛ faratɔ ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ye duwawu kɛ na k'a ko dibi ni kɛnɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na Alahu Taala bi ni fantanya fara ka bɔ ɲɔgɔn na ten jagoya i y'a faamu o ye nin de ye n'Alahu Taala sɔnna n'an bɔra yen maa dɔw bɛ yen u mana sɔrɔ kɛ cogo cogo sɔrɔ tɛ jɔ u mana sɔrɔ kɛ cogo cogo sɔrɔ tɛ jɔ i b'a fɔ ye ko Adama Dawu ko nin ye kɔɔri de ye a y'a lajɛ ka ɲɛ dɛ ne balimakɛ maa min ka sɔrɔ tɛ jɔ parce que mɔgɔw b'a fɔ nafolo bɛ yɛrɛkɛ Adama Dawu ko nafolo tɛ yɛrɛkɛ o dunta de ka ca ni sɔrɔta ye ni dunta ka ca ni sɔrɔta ye wajulu nafolo tɛ basigi n'o tɛ n'i ye 200 bɔ miliyɔn 1 na o bɛ ban wa sɔrɔta de ka dɔgɔ ni maa min ka sɔrɔta ka dɔgɔ i bɛ taa kɔɔri furaburu camanba bɔ ka na don kolon na k'a susu ka barangaden k'a la ne balimakɛ n'i ye i ka kuma laban fɔ kuma laban ye mun ye i tilala i ka baro bɛɛ la i tɛna kuma maa fɛ bilen su kɔnɔ i bɛ nin dɔɔni kɛ tasuma na k'i tigɛ wusu k'i da waatinin k'a la ne balimakɛ nafolo de bɛ na i bɛ nafolo sɔrɔ a tɛ ban e yɛrɛ bɛna fɔ ko tiɲɛna ko wari tɛ yɛrɛkɛ dɛ ko i kun tɛ ka wari sɔrɔ de i y'a faamu o ye nin de ye n'Alahu Taala sɔnna nin saga in kɔnɔ hali bi ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Dɔnɔkɔrɔ kasila ka bɛn ni kumaw ye kɔrɔ b'a jira aw barika bɛ kuma ninnu na an b'a ɲini aw fɛ a ja sɛbɛkɔrɔ cari kosɛbɛ n'an mako bɛ jiri karamɔgɔ Adama Dawu ka nɛgɛjuru siraw la a y'a ta an ka ja duguma Adama Dawu folikan laban jumɛn b'i bolo an ka alhamdulilayi an b'i lamɛnbagaw bɛɛ fo k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nafolo baara ye tiɲɛ wa gɛrɛsɛgɛ de ɲɔgɔn tɛ yen ne balimakɛ i mana kɛ diɲɛ ko o ko la a ye gɛrɛsɛgɛ furakɛ parce que fɛn dama dama bɛ yen olu tɛ sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ ne balimakɛ maa si tɛ diɲɛ na ko a tigi ye nafolo sɔrɔ ko a ye den san den tɛ yen ni gɛrɛsɛgɛ tɛ ne balimakɛ maa dɔw bɛ bin n'i ko n b'i kɛnɛ i b'i ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ d'i ma a bɛ diɲɛ n'o ye mais mun bɛ mɔgɔ kisi bana ma gɛrɛsɛgɛ ne balimakɛ
maa ti kɛnɛya sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ den ti sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ limaniya ti sɔrɔ ni gɛrɛsɛgɛ tɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ka sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ donc an kana tulonkɛ kɛ gɛrɛsɛgɛ la wa fɛn min dun bɛ gɛrɛsɛgɛ lase adamaden ma o ye yiri de ye yiri de ma dɔn n tɛ yiri ɲɔgɔn tɛ yen ne balimakɛ e m'a ye hali n'i donna an ka kodɔnna baw la i bɛ n'a ye olu b'a fɔ fɛn dɔw kɛli man ɲi e delila k'a mɛn dɔ ko yiri man ɲi wa yiri de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye ni yiri tɛ yen adamaden tɛ yen mɛ adamaden bɛ yen o yiri bɛ yen an fa dama nana yiri sɔrɔ yen o de kosɔn an b'a fɔ mɔgɔ ye nafolo baara ye tiɲɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ nka yiri ɲɔgɔn t'a la i y'a faamu ni e ye nafolo baara kɛ sisan ka 10,000,000 sɔrɔ an ka kɛ ka 20,000,000 sɔrɔ ni 40,000 kunko nana nafolotigiya ma bɔ fɔlɔ dɛ ni gɛrɛsɛgɛ ɲɛna e mana 10,000 sɔrɔ 100 kunko tɛna jɔn ko gɛrɛsɛgɛ ko tɛ tiɲɛ an ka gɛrɛsɛgɛ furakɛ o la an bɛ min sɔrɔ a b'an bɔ o la an bɛ kunun an yɛrɛ ni mɔgɔ ma kunun yɛrɛ nkalontigɛ tɛ ban ni mɔgɔ ma kunun yɛrɛ janfaw tɛ ban donc fo an ka kunun an yɛrɛ ka gɛrɛsɛgɛ furakɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ n'o tɛ n'an ye yiri bɛɛ fɔ ye n'an ye yiri ko n'aw ma baara kɛ aw tɛ fɛn sɔrɔ dɛ baara de ye fɔlɔ ye a bɛ gɛrɛsɛgɛ furakɛ aw bɛ min kɛ o bɛ ɲɛ aw bolo i y'a faamu wa nin kuma in de b'an bolo k'a fɔ an ka abonnés ye k'a fɔ lamɛnbagaw ye diɲɛ cɛsiriso de ye ne delila k'a fɔ n ko diɲɛ a bɛɛ ka sɛbɛkɛlaw kamana gan jango maa min bɛ tulonkɛ kɛ tulon tɛ diɲɛ na tugun an ka sɛbɛ kɛ a sera mɔgɔw ka kun kunfinya banna diɲɛ développé la mɔgɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔn i y'a faamu ni kuma fila fɔra hakilitigi u b'a ka tata ta la tiɲɛ tɛ wa donc an ka cɛsiriw kɛ ka baara kɛ o la ala b'an dɛmɛ an ka ko la an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka baara kɛ n'o kɛra ala b'an dɛmɛ ala yɛrɛ b'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ ko ale mɔgɔ fila mana jɛ kɛ ko ale tɛ kɛ sabanan ye k'o jɛ tiɲɛ k'a fɔ an ka kodɔnna an min ko an bɛ kodɔn an ka dɔnni kɛ tiɲɛ kan n'a t'a to fani kaburu kɔnɔ tɛ dɛ i mana mɔgɔw nkalon tigɛ ka mɔgɔw ka wari minɛ i k'a dɔn k'a fɔ laban ta tɛ ne balimakɛ mɔgɔ maa bi balo tiɲɛ kan hali ni fitinin dɔ a b'i nafa i y'a faamu i ma mɔgɔ caman ye u bɛ bali ka waribaw sɔrɔ waribaw bɛ bali ka tunu foyi t'a kɛ ni hakɛ tɛ hakɛ man ɲi hakɛ man ɲi ala ko n'a ye hali n'i ye taatɔ ye kɔrɔn fɛ n'i ye ɲɛsintɔ ye kɔrɔn fɛ o b'a sɔrɔ i bɛ taa yen mɛ u ka di ale ka mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ tɔɲɔ a ka hɛrɛ dɔ nɔfɛ an kana tɔɲɔni kɛ an ka baara kɛ tiɲɛ kan kiliyanw fana k'a dɔn ten tɛ fɛn dilan anw fana wulila ka jɔ ka diɲɛ yala ka gɛrɛ dɔɔni sɛbɛkɛlaw la u y'o kɔnɔ dayɛlɛ k'a fɔ an ye an bɛ jɔnya kɛ yɔrɔ dɔw la an bɛ bonya kɛ yɔrɔ dɔw la diɲɛ yɛrɛ ne ye donc n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an k'a kɛ tiɲɛ kan an k'a kɛ ladiriya kɔnɔ donc n'o kɛra aw min bɛ na anw nɔfɛ aw bɛ lafiya an min b'a kɛ ka d'aw ma an bɛɛ bɛ lafiya o de tun b'an bolo k'a lase an lamɛnbagaw ma ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala ka hɛrɛw kɛ sanga kɔnɔ ka fɔli ta ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma n'a mako bɛ jiri karamɔgɔ Adama Dawu ka nɛgɛjuru sira la a y'a ta an ka ja dugu an b'a fɔ aw k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ kan aw ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔnni so merci et à la prochaine